télé lajɛbagaw an ka foli bɛ aw ye Renouveau FM lamɛnbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ka taa se radio ɲɛlɛnni lamɛnbagaw ma ka fara an ka faranka radio tɔw bɛɛ lajɛlen lamɛnbaga jamakulu kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛtɔ filɛ. Foli ni tanuni o bɛ di an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ aw ka baaraw dabila ka aw sigi ka se ka anw lasɔrɔ walasa aw bɛ se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ cogoya min na an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé ale sugantili la soli ka wuli kɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera ka baarakɛyɔrɔw la an bɛ aw fo aw minnu bɛ sɔgɔ anw na sokɔnɔnaw la an bɛ foli ni waleɲuman dɔn ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma maa caman fɛnɛ bɛ yen nɔ olu bɛ an lamɛn siraw fɛ ka taga u ka baarakɛyɔrɔ la yan'u ka se u seyɔrɔw la an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka se ni bɛɛ lajɛlen ɲuman ye i seyɔrɔ la nin ye laada ye kɛnɛ min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa kuncɛ juma na nɛgɛ kanɲɛ 7 sanga 15 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 9 na o sanga kɔnɔna la aw ka kibaruya kunfɔlɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan Renouveau Matin jamakulu fɛ ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔna la ka na o lase aw ma bonya ani karama kɔnɔna la o la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi ye alamisa ye juin kalo tile 30 o ye bi ye fɛn bɛ tali kɛ juin kalo la ale kɔni bɛ kuncɛ bi o la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila sɔgɔmada in na kibaruyaw olu kan bi fɛnɛ i n'a fɔ don tɛmɛlenw na kunnafoni caman bɛ yan nɔ o min ye an ka wuli ka jɔ ye ka aw kelen-kelenna kunnafoni ɲuman bonya ni karama kɔnɔna la o wuli ka jɔ olu bɛ sabati don o don walasa ka se ka aw kelen-kelenna sago kɛ ni jɛmukan in ale kɔnɔna la an ka dibila baarakɛbagaw o ye laada ye an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo studio Bamidaw kɔnɔna la an maa saba bɛ yan Amadu Lansana Konare Isa Kaba Sidibe ka fara Fanta Tomota kan an bɛna kɛnɛ ka o dayɛlɛ aw ye sisan aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni Amadu El ne i ni sɔgɔma marhabu shele somɔgɔw bɛ cogo basi t'i la i ye El lamɛnɛ bi dɛ Ouais, situation falenna wa que faire n'a pas le choix o cɛ tɛ an ye kɛlɛ non mais kabi kunu an bɛ sigi ka fɔ la i ko an ka kɛlɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ donc ni n girinna k'a fɔ n tɛna a lamɛnɛ a bɛ kɛ comme si an ka sigi a kɛlɛ a tiɲɛni dun bɔra ne la n tun ye promesse di kunu bamanan dun mana promesse di i bɛ mugu ci an na an tɛ bɔ an kumakan nafa tɛ kɛlɛ la donc situation ka gɛlɛ juru tandilen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ sigiɲɔgɔnya la n'a ma bɛn bɛ daminɛ o fɔlɔ de la du kɔnɔ sigida la ka tila ka se jamana fɛnɛ kɔnɔna ma waati ni kɔni na n'i ko ne ma ko El kɔni i b'a dɔn i ye kɛlɛ de tigɛ donc ça veut dire que e bɛ kɛlɛ tigɛ nka i kɛlɛ komi i ka keku mɔgɔw tɛ bɔ i ka kɛlɛ tigɛ cogo kalama mais ne b'a dɔn pertinemment i bɛ kɛlɛ tigɛ cogo min na comme fɛnɛ tɔgɔ de bɛ changer oui mais ne y'o de f'i ye o kama ani situation kama donc ne y'a f'i mɔgɔninfin n'i minɛ cogo kelen yer'i la fɛrɛ bɛ k'i ma surtout Mali bɛ dangan min kan bi ma ni kalo sa surunyana i b'a kɛ le kalo ma sa i b'a kɛ el ye a ma se cɛmancɛ dɔrɔn o fana n'a fɔ cogo don n y'o de f'i ye Amadu juin kalo ale bɛ kuncɛ bi kosɛbɛ o la juin kalo Renouveau Matin laban o bɛ kɛ sɔgɔmada in na sisan a ti mɛn yɛrɛ Amadu an bɛ k'an sɛnsɛn ka don samiya o kɔnɔna la an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ ko Ala ka samiya sanji ɲuman di an ma ɲina fɛn bɛ tali kɛ sɛnɛfɛnw na a bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ fɛn bɛ tali kɛ kɔngɔ la o ka se ka ban pepepewu ka bɔ Mali kɔnɔna la dun ka fa o bɛ sabati cogoya min na amina Ala ka hakili ɲuman di aw mɔgɔkaw ma yan aw ka miiri kosɛbɛ aw k'a dɔn k'a fɔ togoda la jamana in sinsinnen don togoda kan nka ka aw to ɲɔgɔn kunkolo waasi bɔ la yan ka pilasiw nɔfɛ aw ɲinɛ ni cikɛlaw kɔ gɛlɛya ma na a bɛ tila ka taa don cikɛla kelenw kan a y'a dusuman jɔ a ye dugawu k'a ɲɛ a y'a kɛ tan kuma nin ye aw ko kɛ kuma de ye ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma nɔgɔ tɛ yen ɲɔ tɛ yen kaba tɛ yen foyi tɛ yen sisan ni dɛmɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ ka ɲɛsin togodaw ma nin y'a waati dɔgɔ duman ye nɔgɔ ko ni sumansi ko bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ Amadu marabolo dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ u ka foro walakatalen bɛ yen mais ka se ka wuli ka taa foro la ka sɛnɛ kɛ problème dan don lakanabaliya voilà banbagaciw ka ŋaniya juguya walew a ma nɔgɔ an bɛ dugawu kɛ gɛlɛya lakana ka se ka sabati kosɛbɛ sɛnɛw bɛ kɛ cogoya min na lakana ka sabati nka lakana ni fɛn o fɛn tant que ni politique ko waasi ni ɲɔgɔn ma faamu la Bamakɔ a bɛ dadigi kɛ secteur bɛɛ la
Famiyal ko ɲuma ala ka o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye o kama sɔgɔmada in na ɲɛfɔli bɛna kɛ aw ye bi walawalali kɔnɔna la kumasen min sugantira an fɛ Isa Kaba ni ale bɛna o walawala aw ye o de ye ko réitérer son opposition Isa Kaba ale bɛna o kɔrɔ fɔ an ye a bɛ tali kɛ waleya min na Abubakar Sidiki Fɔnba ale anw ka bi maa welelen ye kibaruya y'a yira k'a fɔ fɛn kɔni bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba la ko ale kɔni gɛnna ka bɔ u ka jɛkulu kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ Korema la o la k'a ko dun kɛra cogo di an bɛna a yɛrɛ bisimila sɔgɔmada in na a k'a yɛrɛ ka version fɔ an ɲɛna ko kɛra cogoya mun na bɛɛ lajɛlen ka o kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ anw ka bidon baara ɲɔgɔn wele o ye Yusuf Sisogo ye ale min ye kunnafoni di gafe l'alternance o maa ɲɛma don an bɛna masala babu 2 kan sɔgɔmada in na fɛn kɔni bɛ tali kɛ kalata sariya kuraw olu tɛgɛ nɔbilali koɲɛw ka taa se chronogramme koɲɛw ma an bɛna masala o kan bi jɛmukan in o kɔnɔna la Alexi bɛ bisimila a ko k'a ma sɔn bi kunnafoni di gafe minnu bɔra bi juin kalo tile 30 olu ɲɛfura fɔlɔ laseliw olu bɛna na kɛ jɛmukan in kɔnɔna la kɛnɛya kunnafoni o fɛnɛ bɛna lase aw ma Dr Konipo o bɛna bisimila Hawa Daɲugo fɛ bi jɛmukan in ale kɔnɔna la anw ka don fɔli duma o bɛ o kɛrɛfɛ don kibaru o bɛ Amadu El Konare bolo sɔɔni dɔrɔn a bɛna o kɛnɛ dayɛlɛ aw ye mais yanni o cɛ wagati bolo da cogo filɛ nɔgɔ bɛna gulon kabala Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ samiya fɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali fan bɛɛ fo ni tawdeni worodugu yan fan o y'i bɔ a la fɛn kɔni bɛ an ka kɔrɔ marabolo ko fɔ bi ko olu ka yɔrɔ jan filɛli i n'a fɔ ladala ko la ko gɛlɛya dɔɔni bɛ don a la bi a gɛlɛya sababu o ye gɔngɔn bulon ye yɔrɔ jan filɛli min ko don a b'a daminɛ kilomɛtiri 4 ka taa bila 7 bɔɲɔnko la ko sanko kɔni bolodalen no bi sɔgɔmada in na Kulikoro marabolo kɔnɔna la Buguni ani Kita o la tilelafana tɔw dunnen kɔfɛ ka taa bila sufɛla ko sanko bolodalen no Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o la tilega in na tile bɔta hakɛyaw olu cogoyaw ye ninnu ye Kayikaw bi aw ka finteni hakɛya o bi jɔ digiri 39 na Kulikoro 34 Sikaso digiri 30 Segu 35 Mopti 36 Tombouctou ka fara Gao kan digiri 41 Kidal olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 41 ye Menaka 39 Tawdeni digiri 46 Bugunikaw fɛ yen nɔ bi olu ka finteni hakɛya bi jɔ digiri 31 na Kucala olu ta bɛ kɛ 33 ye Kita 33 Nyoro digiri 40 Nara 42 Douanzan 38 San 34 Banyangara 35 Joila 33 Gourmara Rus digiri 42 Bamako distriki kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kabala samiya fɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga kɔni o tɛ nana bonya kosɛbɛ gɛlɛya tɛ nana don bi yɔrɔ jan filɛliw la ko sanjiko kɔni bolodalen don bi tilelafana tɔw dunnen kɔfɛ ani sufɛ finteni hakɛya bi tilegan fɛ o bi jɔ digiri 32 la Bamako na lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga tan ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 19 ni o sera Bamako ni a lamini na ni ye wagati boloda cogo ye bi sɔgɔmada in na a bɛ di aw ma i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na walasa aw ka se k'aw ta fɛnw dɔn aw ka journée kɔnɔna la don kibaru ale bɛna dayɛlɛ sisan sanga 25 nɛgɛ kaɲɛ 7 Amadu Lasana bɛ kɛnɛ t'i bolo tabarikala sisan an bɛ taa kunnafoniw kɛnɛ kan na minnu bakurubaw bɛna tali kɛ ko lɔgɔli caman bɛ olu datugulen don an ka jamana ninnu kɔnɔ an bɛna kumaw kan sisada ne na o kɔfɛ fana min ye k'a dɔn k'a fɔ awa defu ko lahalayaw kumaw fana bɛ u bɛna maana sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ fɔ ka taa se an ka polisilakaw ka kisaw ma nin bɛɛ ye kibaruyabaw ye sisan an bɛna soni sigi minnu kan an nisɔndiyalen bi k'a dɔn k'a fɔ kibaruya duman bɛ dugu kɔnɔ ka kɛ ni fɛn caman ye olu na k'u ta hakilinaw ye waati nataw la a ye aw masakɛ Coko officier valeureux minnu bɛ yen n'an bɛna zolen da olu kan bi o kuma k'a f'u ye ko an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ a y'aw danse ko jaye ni cɛncɛn jamanaw kana na lɔgɔliso 7,900 k'olu kɔni datugulen don an bɛ waati min na i ko sisan ni ye bataki ye min sɔrɔla k'a dɔn coordination des affaires humanitaires diɲɛ seleke 4 ka jɛkulu min ɲɛsinnen don hadamadenya koɲɛw ma na k'a dɔn olu y'o kibaruya bɔ ka bi gafe dɔ kɔnɔ Umaru Koyita ne b'o ɲɛfɔ an ye
kɛlɛ wagatiw la gɛlɛyaba bɛ se kalanko koɲɛw ma min yɛrɛ caman bɛ kɛ sababu ye ka duguladenw bɔ u sigiyɔrɔw la. o gɛlɛya ninnu sababu la denmisɛnnaka caman olu kɔni bɛ bɔ kalansow kɔnɔna na wa gɛlɛya caman b'u sɔrɔ min bɛ tali kɛ lakanako koɲɛw la. bɛngɛnnawale min bɛ ta ka ekɔlisow sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ ko dɔ bɛ ka fara o kan wa denmisɛnw ka kalanko bɛ ka tiɲɛ mɛtiriw olu ka baarako ani ka taa se duguladenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a gɛlɛyaw la ka tɛmɛ ni kuma minnu lasera nin sɛbɛn in kɔnɔna na. ka fara o kan Marie-Pierre Poirier ni ale yɛrɛ UNICEF directrice régionale ye Afrique occidentale ani centrale la ale y'a yira k'a fɔ ko ekɔliso 7,900 olu bɛɛ lajɛlen de datugura Sahel kɔnɔna na k'a sababu kɛ bɛngɛnnawalew ye. n'i y'a da 100 sara la a yirala k'a fɔ ko 56 ɲɔgɔn na kabi san 2021. o b'a nata lɔkɔli ko gun kana na ko defo baaraw kuncɛra kunungo mun yɛrɛ la minakakaw fɛ ko a baaraw bɛɛ lajɛrɛlen kɛra sababa ye i n'a fɔ i k'a dɔn lasigiden mɛ renouveau tɔgɔ la n'o ye Mohamed Ag Issa Feitan ale k'a fɔ ye Awa Sanogo ale b'a ka sɔrɔlenw ɲɛfɔ an ye. denmisɛnnin 237 olu de ye defu kɛ ɲina Mali kɔnɔ. gɛlɛyaba ye ni tile 3 baara ninnu kɔnɔna na o yɛrɛ kɛra ko kura ye kabini waati jan. Ekɔliden 237 ani 540 olu de bɛ ɲɔgɔndan in na. kabiri ɲɔgɔndan in daminɛ kunna sini fo kana bila sisan n bɛ ka kuma fɔ wagati min na an m'a mɛn k'a fɔ ko sijɛw yera ka sɔrɔ a wagati tɛ. an m'a mɛn k'a fɔ fɛn dɔ kɛra an ka yɔrɔ dɔ la fɛn min man kan. o kɔni an b'o barikada kɛ. Directeur du centre des examens et des concours y'a yira k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen de bila sen kan walasa ni ɲɔgɔndan ninnu ka se ka kɛ kɛtogoya ɲumanw na defu fara ɲɔgɔndan tɔw bɛɛ kan. ne nana min nɔrɔ bila professeur Mohamed Maïga k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka centre baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn barisa san minnu tɛmɛna ni ko kuntan caman yera ɲɔgɔndan ninnu kɔnɔna la u y'u sigi k'u hakili jagabɔ ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ minnu b'a tɔ segin se ka kolo kan cogo min na o hakili jagabɔw jaabi de nana ni ye. n bɛ foli bila ka taa an baarakɛɲɔgɔn ekɔli karamɔgɔw ma ka segin ka ɲini u fɛ hali bi an ka jɛ ka an hakili jagabɔ walasa Mali ɲɔgɔndanw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔndanw minnu bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la. ni ɲɔgɔndan ninnu yɛrɛ jaabiw bɛna bɔ waati jumɛn. ministère ka lasigiden minnu bɛ région kɔnɔna la n'an b'a fɔ olu ma académie olu ka jamaw tɛ kelen ye. o y'a to an b'an jɔ fɔlɔ ni bi tɛmɛna an b'u wele an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn na mɔgɔ min bɛ se k'a ka baara ban wagati min kɔnɔna la an b'o jate minɛ min bɛ se k'a ta ban surunya la an b'o ta min bɛ se k'a ta ban ka janya an b'o fana ta an b'a fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an yɛrɛ bɛ se ka jamana yɛrɛ ministère yɛrɛ bɛ se ka jaabi bɔ wagati min an bɛ se k'o fɔ. ayiwa sani jaabiw bɔli cɛ Ala ka garisɛgɛ ɲuman di kandidaw bɛɛ lajɛlen ma. Mina Astan Jalo mena ka tunte an seginna Bamako o kuma o ka taw tun ye nin ye an bɛ taa ɲɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ min ye faya kɔnɔna la Segu sira la cɛnnikɛla dɔw tun bɛ ka sunu tigɛ maaw ɲɛ na o la waati ni waati u tun bɛ janda maaw ye hali tile gantere fɛ sɛgɛsɛgɛliw kan Bamako commissariat de 4e arrondissement ale commissaire Jole me no Modo Traoré n'an k'a ma ko Van dɔw ko ko le jeune commissaire ale kɔni ni a jɛw ye wuli ka jɔba kɛ ka se ka jateminɛ kɛ ka tɛgɛ da maa fila kan minnu kɔni ye k'a dɔn faya ni Sikaso sira maaw kɔni tɔɔrɔ kosɛbɛ kalasini kɔfu kelen PM kelen ani marifakisɛ bɔgɔden yira u kun kama na min ye Modibo Traoré commissaire ka taa se k'a dɔn Isaac Tera ale fana ye k'a dɔn commissaire divisionnaire ye olu ye ɲɛfɔli kɛ an ka lajɛ. Dimanche ka dugu jɛ lundi la an ye information sɔrɔ ko barakɛr dɔ bɛ Segu sira la faya kɔnɔna na polisi ka groupe dɔ bɛ mun bɛ terroriste ko kɛlɛw kɛ olu ni mɔgɔ ninnu karila ɲɔgɔn na u taara ka moto kelen to o moto in bilala gendarmerie ka bolo ka Baginda da donc an kɛlen k'o information sɔrɔ an fana sera ka mɔgɔ kelen interpeller o fana kun bɔra faya kɔnɔ opération na o interpellelen Kati sira la arme de guerre sɔrɔla kunna n'o ye PM ye ani kisɛ caman ani muru dɔw donc a selen yan an y'a ɲininka a ko effectivement olu kun taara faya kɔnɔ a n'a tɔ
o mɔgɔ 5 mɔgɔ 4 ɲɔgɔn don an sera ka kelen sɔrɔ a ye mɔgɔ minnu ko fɔ an ye kelen sɔrɔ olu la donc o kelen sɔrɔlen an b'a la ka continuer enquête ka se ka tɔ lasɔrɔ mais mɔgɔ minnu don u ye barakaji kɛ yɔrɔ caman na u dɔnnen don n'a ye u ye kasojugu kɛ ka tɛmɛ et pour le moment enquête b'a la ka continuer an bɛɛ nisɔndiyalen bɛ population kɔrɔ parce que sisan communication bɛ kɛ ni kibaruya min bɛ u b'a fɔ an ɲɛna numéro vert bɛ yen u yɛrɛ bɛ wuli ka na k'a fɔ an ye nin bɛ tan janjo k'a fɔ an ka lakanabaw kun ni ne ɲinina u fɛ n'an bɔra ye waati min na commissaire n'a jɛw bɛ cɛsiri la k'a dɔn ɲamana sira kelen o kan kunungo kari dɔ kɔni bɔtɔ jamana cɛmancɛ bolo fɛ koro ale fana nana so gidiba kɛ i k'a dɔn awa ɲamana kɔnɔna la nin ko in bɛ tali kɛ mun na sigidaladenw y'a jira k'a fɔ ko kari in kɔni tun b'a la polisi motari dɔ tun bɛ k'a nɔ gɛn ko o kɔni kɛra sababu ye karitigi yɛrɛ fana ka dugu kɔnɔna kɛ i b'a fɔ kungo kɔnɔ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fara ko kɔni taara mototigiw durusi ka don ɲɔgɔn na ka maa 2 da joli la o yɔrɔnin bɛɛ k'olu ni minɛw la ka maa dɔw sɛbɛkɔrɔ jɔkin sigidaladenw sɛbɛkɔrɔ dimina na i n'a fɔ an ka lasigiden an ka ciden Lasini Jakite ale bɛna ala kalan ye cogo min na an k'a lajɛ. Ni sirabanga kasara in kɔni kɛra mɛtiri 300 bɔɲɔgɔnko kɔ waraba caco ka yɔrɔ la seerew kɔni ka fɔ la ni sirabanga kasara in sɔrɔla chauffeurkɛ kɛli k'i ban ka jɔ polisiw ka weleli ma n'olu fɛnɛ labanna k'a gɛn ni moto ye motobatigi y'a gɛn ka bɔ Daba ni Mɛriba cɛla Daba ani Mɛrida fo ka taa se Karo Buguni ma mototigi dɔ bɔra kari kɔnɔ k'a bɛ yɛlɛ sanfɛ chauffeurkɛ panikɛni filɛ ka don kari tigi la fɛn na mototigi la ni ɲɔgɔngɛn in kɔni kɔnɔna la ni mobilitigi kɔni labanna ka mototigi 2 tan o yɔrɔ kɔni bɛɛ la mɔgɔ 2 kɔni bɔnɛna o nin na ani mɔgɔ 3nan o kɔni tara teliya la sapeur papier maaw fɛ ka dɔgɔtɔrɔsow ma gɛn a ye cɛ gɛn kari chauffeurkɛ panikɛni filɛ nin Karo Buguni yɔrɔ la a filɛ ka mɔgɔ 2 daji mototigi 2 nɛgɛsirilaw don hali sisan ka moto bɛ fɛn duguma u ye kelen ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la kelen kɔni kɛra sur le champ ye ka kɛ ni basigibaliya y'an ka jamana kɔnɔ sariyaw kɔni batoli o nafa ka bon kosɛbɛ mobili bolila olu kan ka finitigilakaw ka sariya bato finitigilakaw fana olu fana kan k'u janto maaw gɛnni na jango dugu kɔnɔ o yɛrɛ ye ko ye min kɔnnen don sariya fɛ tabarikala ko kɛra nin cogoya in na nka n'i y'a sɔrɔ maa dɔw fɛ finitigilaka dɔw fana b'a la ka fɔ u bɛ n kɔrɔ don kunnafoni ninnu taabolo la nka min kɔni jɛlen don u ye k'a fɔ ni maaw fɛra u ka jɔ u ka finitigilakaw lamɛn ni tiɲɛni ko t'u kɔnɔ u ka lamɛnniw kɛ min ye k'a dɔn polisiw ka gɛn ni sariya mun b'o la minisiriso min ɲɛsinnen don a ko ɲɛw ma ale tun ye gafe dɔw b'a ko k'a ko ciyalen don nin waati in na kɔfɛ a tɔ na ɲɛɲini an bɛ taa Sevare ale ni Gawo ko Bamanju kɛlen don ka sira tigɛ k'o sira tigɛ na dabila waati cɛ nin ye yɛrɛma ɲininkali ye sigidaladenw ni matarafabaw b'a la ka min kɛ u yɛrɛ la Yusuf Kulubali ka ɲɛfɔliw don ani seliba tɔtɔrɔ tile damadɔ dɔrɔn de ye o hukumu kɔnɔna na kɔrɔnfɛ marabolo den minnu bɛ jamana fan wɛrɛw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Gawukaw a ka di olu ɲɛ u ka taa seliba kɛ u bangebaw kɛrɛfɛ nka nin waati in na o kɔni tɛ ka se ka waliya kabini kalo 1 ɲɔgɔn na ka bɔ Sevare ka taa Gawo o sira kɔni tigɛlen don Katiba Sɛrɛma fɛ Boni fan fɛ nin kulu danɛjugu in ale kɔni tɛ sɔn cogo si la maa ta mobiliba minnu bɛ bɔ Bamako k'u kunda Gawo kan walima ka bɔ Gawo ka na Bamako olu ka tɛmɛ maa minnu kɔni bɛ boli nin sira in fɛ olu kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin siratigɛ in bɛna ban kuma jumɛn Gawukaw fɛ yen sifinakaw ka jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kulu min bɛ yen n'an k'a ma ko Fédération des organisations de résistance civile n'a fɔcogo suruma yɛrɛ Force G ye ale kɔni ni Gawo mara gouverneur ye ɲɔgɔn ye u ka kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna na da sera nin siratigɛ in ma nin waati in na walasa i ka se ka taa Gawo o kɔni ye tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen de ye i b'i kunda Tɔnbɔkutu ka fɔlɔ n'i sera Tɔnbɔkutu i bɛ sɔrɔ ka Burama Fogas mobili ta n'i sera Burama waati min na i bɛ sɔrɔ ka mobili wɛrɛ ta ni k'i kunda Gawo kan tabarikala an bɛ taa Alimaɲi kaw fɛ ko maliden dɔ kɔni sera ka kɛ minisiri ye Alimaɲi kaw fɛ yen n'o ka marabolo dɔ la ni min bɛ tali kɛ i k'a dɔn min bɛ tali kɛ muso min bɛ yen ni a bɛ wele ko Aminata Ture san 30 baɲanko ale kɔni ne ye nin garisɛgɛ in sɔrɔ Alimaɲi kaw fɛ u ka dugu marabolo min n'a bɛ wele ko Schwarzwing Holstein ale kɔni ye garisɛgɛ sɔrɔ ka kɛ minisiri ye k'a dɔn k'a fɔ nin ye maa ye mun buruju n'a somaw bɛɛ ye malidenkaw ye n'u bɔra Mali la yan kɔni ye kibaruya ye an ye mun sɔrɔ i k'a dɔn ka bɔ Alimaɲi kaw olu fɛ yen nɔ saga 30
ani saga 6 o bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre de la défense colonel Sadio Camara ka kɔlɔkɛ ale ka jateminɛ la waati kelen bɛ k'a dɔn ministère de sécurité intérieure ani o ye danaya da officier minnu kan ka jɔyɔrɔ d'u ma n'o dɔ ye chef d'état-major général de division Umaru Jara ani i k'a dɔn général de brigade Samu Mengoro Jakite général de brigade Jean-Élisée Daw olu bɛ gardi ani gendarmerie kunna bi an ye zolen daw kan ko u ni cɛsiri Fanta Sɔngɔta namu nin tun ye munumunu salo ko fɔlɔ ye an m'an tɛntɛ tuguni munumunu salo kun fɔlɔ o tun ye nin ye Amadu an bɛna sori bisimila i bɛ ɲininkali fɔlɔ min kɛ sori la bi o de ye k'a fɔ Anazɛri ka bilasiralikanw na ni an bɛ dugu kɔnɔnaw la yalima an kan ka boli ka dan kilomɛtiri hakɛ joli la vitesse kan ka dan niveau jumɛn de la donc sori ka o ɲininkali jaabi min b'a to boli dama tɛmɛ kojugu o bɛ se ka dabila cogoya min na an ka dugu kɔnɔnaw la sabula a laban o ye tiɲɛni ye an ka bi ɲɛkɛrɛfɛtigi o ye Sira Kamara ye i tɛ ne ɲininka dɔrɔn non a to kɔnɔni ka ba tigi bolo sa i fɛnɛ sa i ka sori jɔyɔrɔ min la ne ni bɛnna ɲamana o yɔrɔ la e bɛ 52 kilomètres la a dun fɔra i kana tɛmɛ 52 kilomètres ɲamana sira yɛrɛ kiri ni wɔyɔ de bɛ yen nɔ embouteillage de bɛ RB n'a bɔra dumuni vitesse ta o yɔrɔ la a tɛ se bugu yɔrɔnin na a b'a sama dɔɔnin dɛ sori Ibrahim Diallo sɔni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ